marcher devant le royaume de Dieu et sa justice. Et toutes ces choses vous seront. Nous vous saluons tous dans le précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an matigi Yesu Krista tɔgɔ barikama na. Le Seigneur nous a permis de passer une bonne semaine Matigi ye an dɛmɛ ka dɔgɔkun kelen mumɛ kɛ et nous donne encore l'occasion de nous retrouver autour de sa parole. ani a filɛ a ye ka cogo di an ma tun ka an yɛrɛ sɔrɔ a ka kuma senkɔrɔ. Nous avons commencé une exhortation le dimanche passé An ye wajili dɔ daminɛ karidon tɛmɛlen par rapport à l'économie du salut. a min bɛ tali kɛ Ala ka kisili fɛɛrɛ kan. Nous allons continuer avec la même pensée, An bɛ taa ɲɛ ni o miiriya kelen ye. tout en nous appuyant cette fois-ci sur Jacob. An bɛ an sinsin Yakuba kan o hakilila kɔnɔ. Prions. An ka ladeli. Sɛbɛyaw bɛɛ tigi, sankolo ni dugukolo daba, an bɛ barika da i ye, i ka nɛɛma ani ka hinɛ n'i ka makari kosɔn. Matigi, i ye an kisili ko labɛn kabini wagati jan, o wagatiw dafala tuma min i ye a waleya ka an kɛ i denw ye. An bɛ barika da i ye. Nin wagati la an sigilen filɛ i ka kuma sɛnuman senkɔrɔ. Barika bɛ i ka kuma min na matigi, ka an bilasira, ka an kɔrɔfɔ ani ka an yɛlɛma. Nin wagati n'an b'i deli, i denkɛ sɛnuman Yesu Krista tɔgɔ la, i ka kuma min na di an ma nin wagati la, o ka an dusu sɛbɛkɔrɔ minɛ ani ka an yɛlɛma walisa an ka taama kaminɛni la don o don i ɲɛkɔrɔ. An bɛ barika da i ye ka nin wagati kalifa i ma, ka karamɔgɔ kalifa i ma matigi, i ni sɛnuma k'a ɲɛ minɛ fɔtaw bɛɛ kelen kelen na, ani minnu bɛɛ bɛ a kuma lamɛn matigi o ka nisɔndiya sɔrɔ kuma lamɛnni fɛ ani k'aw yɛrɛ di a waliyali kama bonya bɛɛ ka da i kelen bɛɛ tɔgɔ kan. An bɛ barika da i ye ka i fo Yesu Krista an matigi tɔgɔ la. Amina. Amen. Notre texte de réflexion se trouve dans Genèse chapitre 37, les versets 1 à 11. An ka yɔrɔ kalanta o bɛ sɔrɔ Genèse sura 37 verset 1 ka se 11 ma. Jacob demeura dans le pays de Canaan, où avait séjourné son père. Voici la postérité de Jacob. Joseph, âgé de 17 ans, faisait paître le troupeau avec ses frères. Cet enfant était auprès des fils de Bila et des fils de Zilpa, femme de son père. Et Joseph apportait à leur père leurs mauvais propos. Israël aimait Joseph plus que tous ses autres fils, parce qu'il l'avait eu dans sa vieillesse. Il lui fit une tunique de plusieurs couleurs. Ses frères virent que leur père l'aimait plus que tous, et ils le prirent en haine. Ils ne pouvaient lui parler avec amitié. Joseph eut un songe. Il le raconta à ses frères, qui le haïrent encore davantage. Il leur dit, écoutez donc ce songe que j'ai eu. Nous étions à lier des gerbes au milieu des champs. Et voici, ma gerbe se leva et se tint debout. Et vos gerbes l'entourèrent et se prosternèrent devant elle. Ses frères lui dirent, est-ce que tu régneras sur nous? Est-ce que tu nous gouverneras? Et ils le haïrent encore davantage à cause de ses songes et à cause de ses paroles. Il eut encore un autre songe. Il le raconta à ses frères. Il dit, j'ai eu encore un songe. Et voici, le soleil, la lune et 11 étoiles se prosternèrent devant moi. Il le raconta à son père et à ses frères. Son père le réprimanda et lui dit, que signifie ce songe que tu as eu? Faut-il que nous venions, moi, ta mère et tes frères, nous prosterner en terre devant toi? Ses frères eurent de l'envie contre lui, mais son père garda le souvenir de ces choses. Genèse sura 37 verset 1 ka se 11 ma. Yakuba sigira kana jamana la. A fa tun ye sigi fɛ ye o jamana la. Yakuba bɔnsɔn ka ko kɛlenw filɛ ninnu ye. Yusufu si 117 la
ani a kɔrɔkɛw tun bɛ sagaw gɛn ɲɔgɔn fɛ. O cɛnin tun bɛ a fa musow Bilha ni Zilipa denkɛw fɛ. Yusufu ye olu tɔgɔjugu fɔ a fa ye. Yusufu ko tun ka di Israɛli ye ka tɛmɛ denkɛ tɔw bɛɛ kan ka tuguni a kɔrɔlen y'a sɔrɔ. A ye forokiya kalankalanlen kala Yusufu ye. A kɔrɔkɛw y'a ye ko a ko ka di a fa ye ka tɛmɛ a kɔrɔkɛw kan bɛɛ kan, u y'a kɔniya. U ma sɔn ka kuma ɲuman fɔ a ye. Yusufu sugora. A ye o lakali a kɔrɔkɛw ye. U y'a kɔniya ka tɛmɛ fɔlɔ ta kan. A y'a fɔ u ye ko, ne sugora ko min na, a ye na o lamɛn. An tun bɛ alikama kan foro la k'aw kansiri. A filɛ, ne ka kansiri wulila ka i jɔ. Aw ka kansiriw y'a lamini k'aw biri ne ka kansiri ɲɛkɔrɔ. A kɔrɔkɛw y'a fɔ a ye ko, sɛbɛ la i n'a sigi an kunna ka an mara wa? U y'a kɔniya ka tɛmɛ fɔlɔ ta kan kosɛbɛ, a ka sogo ni a ka kuma kosɔn. A sugora ko kura ka o lakali a kɔrɔkɛw ye. A ko, ne sugora tun. A filɛ, tile ni kalo ani dolo 11 ye u biri ne kɔrɔ. A ye o lakali a fa ni a kɔrɔkɛw ye. A fa ye a kɔrɔfɔ k'a fɔ a ye ko, i ye sogo min kɛ, o ye mun ye? Ne ni i ba ani i kɔrɔkɛw, an bɛna an biri dugu ma i kɔrɔ wa? A ɲɛma kɔniya tun bɛ a kɔrɔkɛw la, nka a fa ye o kuma to a hakili la. Que Dieu bénisse la lecture de sa parole. Ala ka duba a ka kuma kalalen ye. Ici, nous avons une histoire assez intéressante Yan nin ye ko kelen duman dɔ ye de la famille de Jacob. min kɛra Yakuba ka tu kɔnɔ. Vous vous rappellerez dans les messages passés Ni aw hakili bɛ a la an ka wajulu tɛmɛlenw na. que Isaac a eu des jumeaux dans sa vieillesse. Isaka ale ye filaninw sɔrɔ a si kɔrɔbayalen. Et Rebecca et Isaac n'ont pas pu gérer ces deux enfants. Ani gɛlɛya donna o du kɔnɔ sabula Rebeka ni Isaka ma se ka denw mabɛn a cogo la. C'est vrai que Dieu avait annoncé d'avance Ɔwɔ tiɲɛ don Ala tun kɔnna k'a fɔ qu'il y a des jumeaux dans le ventre de Rebecca ko filaninw bɛ Rebeka dɛbɛ la. et que le grand frère sera assujetti au petit frère. Ani ko kɔrɔkɛman na mara ayiwa dɔgɔkɛman fɛ. Mais chemin faisant, Nka o taasiraw bɛɛ kan la manière d'élever ces deux enfants o denw lamɔcogo a fait que l'un a opté pour un fils, l'autre pour un autre. o denw lamɔcogo kɛra sababu ye ba ni fa tilara denw ni ɲɔgɔn cɛ. Isaac pour Ésaü, Isaac y'i madon Esawu la. Rebecca pour Jacob. Rebeka y'i madon Yakuba la. Et cela s'est terminé avec une tragédie Ani o ko labanna a dama gɛrɛntɛ la. pour se terminer dans une histoire assez compliquée. Fo ka n'a kɛ a kuncɛ ko juguyara kosɛbɛ. Donc, Jacob devait se retrouver chez Laban O laban sa Yakuba taara a yɛrɛ sɔrɔ a bɛnkɛ laban fɛ. et finit par marier les deux filles de Laban. Ani a tora yen nɔ ka laban denmuso fila ta furu la. Ils se sont retournés, A kɔ seginlen sa ils se sont vus, u ye ɲɔgɔn ye. ils se sont pardonnés, Ani Izawu u ye ɲɔgɔn ye ka mais yafa ils ɲɔgɔn n'ont ma. plus vécu ensemble. Nka bada u ma sigi ɲɔgɔn kan bilen. Et quand Jacob s'est marié Ani tuma min na Yakuba ye furu kɛ avec deux épouses ani muso fila bɛ a bolo. qui avaient chacune leur esclave, O muso fila bɛɛ ni a ka jɔnmuso tun don. à un moment donné, la difficulté a fait en sorte que les deux femmes ont utilisé aussi leurs servantes pour qu'ils aient des enfants. Wagati dɔ nana se gɛlɛya sɛbɛkɔrɔ sere kunkan dɔ ma fo a ma ɲɛ ayiwa furumuso ninnu y'u ka jɔnmuso to u cɛ taya la ka denw sɔrɔ. Et en tout, Jacob va avoir 12 fils. O la sa Yakuba ye denkɛ 12 sɔrɔ. Et ces 12 fils vont prendre les noms des tribus d'Israël. Ani o denkɛ 12 olu ye kɛra Israël siya 12 ye. Puisque quand vous lisez le chapitre 35, Sabula n'i bɛ ayiwa Genèse sura 35 kalan verset 9-10, verset 9 ka se 10 ma et Genèse 32, verset 28, ani Genèse 32 verset 28 vous vous rendrez compte qu'il y a eu une lutte entre Jacob et l'ange de l'Éternel. aw n'a ye k'a fɔ o yɔrɔ la kɛlɛ dɔ kun kɛra yen nɔ
Yakuba ani Ala ka mɛlɛkɛ cɛ. Et fin de cette lutte, Ani o kɛlɛ kuncɛyɔrɔ la, Jacob va avoir la victoire, a Yakuba ye se sɔrɔ. mais l'ange va changer son nom. Nka o kɛlen mɛlɛkɛ ye a tɔgɔ yɛlɛma. Tu t'appelais Jacob, I tɔgɔ tun ye ko Yakuba, désormais on t'appellera Israël. nka kabini bi i tɔgɔ na wele Israɛl. Jacob veut dire Dieu a soutenu Yakuba kɔrɔ ye nin ye ko Ala ye dɛmɛ kɛ ou protégé. wala ka lakana kɛ. Israël veut dire Israɛl kɔrɔ ye nin ye ton nom ne sera plus Jacob, i tɔgɔ tɛna kɛ Yakuba ye bilen, mais Israël, nka i na wele ko Israɛl. car tu as joué contre les puissances célestes. Sabula i ni sanfɛ fanga kɛlɛ, i ye sanfɛ fanga kɛlɛ. Donc, de cette lutte sort un changement de nom. Donc o kɛlɛ tɛmɛlen kɔ, ayiwa yɛlɛma donna Et c'est pour tɔgɔ cela la. que dans le texte lu, O de kosɔn yɔrɔ kalalen na, vous avez vu au verset 21, on parle de Jacob, ayiwa verset fɔlɔ la, ayiwa a bɛ fɔ ko Yakuba, mais au verset 3, on parle d'Israël. nka verset 3 a bɛ wele ko Il Israɛl. s'agit de la même personne. Mɔgɔ kelen de ko don. Et les promesses faites à Abraham, Ani Ala ye lahidu minnu bɛɛ kɛ Ibrahima ye, ta descendance sera abondante k'a fɔ ko i bɔnsɔn na caya, et toutes les nations de la terre seront bénies en toi, ani ko dugukolo ka siyaw bɛɛ na tuba sɔrɔ i la. va être repris avec Isaac, Ayiwa segi kɛra o kan, ayiwa Isaka fɛ, va être repris avec Jacob segi kɛra o lahidu kan Yakuba fɛ, et va être repris avec Joseph. ani segi kɛra o lahidu kan Yusufu fana fɛ. Donc si vous me suivez jusqu'ici, Ni aw bɛ n kɔlɔsi ka se fɔ nin yɔrɔ ça ma, c'est la manière dont l'économie de salut est en train o d'évoluer. ye nin ye Ala ka kisili fɛɛrɛ tigɛlen b'a la ka taa ɲɛ cogo min na, o Mais filɛ ce nin de qui ye. nous intéresse aujourd'hui, Nka an bɛ an sinsin min de kan bi, o ye nin ye. c'est un peu les difficultés entre les enfants de Jacob. O bɛ tali kɛ gɛlɛya min sɔrɔla, ayiwa Yakuba denw ni ɲɔgɔn cɛ. Il est question d'un certain Joseph. Ayiwa kuma bɛ ka kɛ maa dɔ ko la min tɔgɔ ko Yusufu. Et il semble qu'il l'a eu dans sa vieillesse. Ani a fɔra ko Yusufu sɔrɔla, ayiwa Yakuba kɔrɔbayalen kɔ. Mais ce que la Bible n'ajoute pas, Nka Bibele ma min fara a kan, c'est qu'il était aussi le fils de la femme aimée Rachel. o ye nin ye k'a fɔ Yusufu tun ye, ayiwa Yakuba mandi muso den ye, a muso mandi den. Voilà. Et le verset 3 dit Verset 3 b'a fɔ ko que Israël aimait Joseph plus que tous ses fils. ko Israɛl tun bɛ Yusufu kanu ka tɛmɛ a denkɛ tɔw bɛɛ kan. Voilà le problème. Gɛlɛya de filɛ nin ye dɛ. Il a eu 12 enfants. A ye denkɛ 12 sɔrɔ. Tous espèrent avoir l'amour du père. Olu bɛɛ tun b'a fɛ ka u fa ka mandiya sɔrɔ. Mais chemin faisant, Nka u taalen ɲɛ sira ils la, se rendent compte que parmi les 12, Dieu aime un. a nana ye k'a fɔ olu denkɛ 12 cɛrɛ, ayiwa kelen dɔrɔn de ko ka di Yakuba Israɛl Et ye. le plus jeune. Ani o ye o bɛɛ la dɔgɔmanin de fana ye. Et c'est ainsi qu'ils vont le prendre en haine. O cogo de la, ayiwa a kɔnniya donna u la Ils ne kosɛbɛ. pouvaient plus lui parler avec amitié. Fo u tun tɛ se ka kuma ɲuman si fɔ Yusufu ye. Voyez-vous, si nous ne faisons pas attention, I m'a ye ni an ma an yɛrɛ kɔlɔsi, la manière dont nous élevons les enfants, an bɛ anw denw lamɔ cogo min na, la manière dont nous partageons notre amour entre les an enfants, bɛ an ka mandiya tila denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min, cela peut poser problème. o dɔw bɛ na ni gɛlɛya ye dɛ. Et ça peut arriver jusqu'au meurtre, Wa a bɛ se ka taa laban fo saya yɛrɛ la. ce que je ne souhaite pas. N tɛ n ka laɲini tɛ Ma min ye fewu. prière est que nous reconsidérons toujours nos prises de position N bɛ Ala deli ko an k'an ka ayiwa latigɛw bɛɛ sɛbɛkɔrɔma quand filɛ. il s'agit d'aimer et d'aider ses enfants, Jango ne an bɛ ayiwa an denw kanuya ni an denw mandiya ko fɔ. afin que tous aient le sentiment qu'ils sont le plus aimés. Walisa denw bɛɛ ka a dɔn k'a fɔ olu de man ka di. Mais en plus de cette situation d'aimer par son père, Ka fara a kan k'a dɔn ko a mandiyara a fa fɛ, d'autres situations s'interposent. ayiwa fɛn wɛrɛw nana bɔ a kɔrɔ. Joseph va avoir un songe Yusufu nana sogo kɛ. et malheureusement il ne garde pas ça pour lui. A ye o sogo min kɛ a ma o mara a yɛrɛ kɔnɔ dɛ. Il raconte ça à ses frères. A y'o ɲɛfɔ a kɔrɔkɛw ye. Ils étaient en train de lier des gerbes Ayiwa o tun b'a la ka ayiwa alikamaw kansiri. et sa gerbe se tient debout. Ale nana ye ko ale ka kansiri wulila k'i jɔ. Les autres s'accroupissent devant lui. Ani ko tɔw ka kansiriw bɛɛ binna ale ka kansiri ɲɛkɔrɔ.
ce qui va encore choquer davantage ses frères. o tilara ka gɛlɛya a kɔrɔkɛw ma kosɛbɛ. Est-ce que tu régneras sur nous? Sɛbɛ la a fɔ i n'a sigi an kunna wa? Est-ce que tu nous gouverneras? K'a fɔ sɛbɛ la e bɛna an mara wa? Et ils le haïrent encore davantage Ani ko u ye a kɔniya ka tɛmɛ fɔlɔ kan. à cause de ses songes et à cause de ses A paroles. ka o sogo ani o kumaw kosɔn. Ce qui m'amène à dire, O b'an bila k'a fɔ ko en tant qu'enfants, nous devons faire attention à ce que nous annonçons. an kɛra denw ye an k'an janto an ka fɔta la. Peut-être qu'on ne fermera pas la bouche, A dɔrɔn i da tɛna tugu. mais qu'on ait la bonne occasion et la bonne manière pour expliquer aux autres ce qu'on a reçu de Dieu. Nga a filɛ nin ye ni hali n'i da tugulen tɛ nka ni kuma waati sɔrɔla fo i ka i ka kuma fɔtan dɔn ani a fɔ waati dɔn jango ala ye min bila i dusu la. Parce qu'en fait, ce songe présage le fait qu'ils risquent de remplacer leur père à sa mort. Sabula ni sogo in kɔrɔ bɛ se ka taa wolo min na o ye k'a fɔ a dɔrɔn a bɛna sigi a fa sigiyɔrɔ la ka den tɔw mara. Mais il va avoir un autre songe. Ɔ a nana sogo wɛrɛ kɛ tuguni. Le soleil, la lune et 11 étoiles se prosternèrent devant moi. A filɛ ko ayiwa tile ni kalo ani dolo tan ni kelen olu bɛ y'i u biri ne kɔrɔ. Si on peut voir le soleil et la lune comme ses parents, Ayiwa n'i bɛ se ka dolo ani dolo ni kalo ni tilew ye ko i masaw. les 11 étoiles peuvent préfigurer ses frères. Ok tile ni kalo olu bɛ se ka jate masaw ye nka dolo tan ni kelen bɛ se ka jate ayiwa a kɔrɔkɛw ye. Il va raconter la chose à son père, A y'o ɲɛfɔ a fa ye qui ne comprend rien, o ma foyi faamu. et qui va le réprimander. O yɛrɛ ye a kɔrɔfɔ yɛrɛ. Que signifie ce songe? I ka nin sogo kɔrɔ ye mun ye? Faut-il que nous venions, moi, ta mère et tes frères, nous prosterner en terre devant toi? Yala a fɔ ne ni i ba ani i kɔrɔkɛw ko anw bɛna bi i kɔrɔ wa? Et ils vont prendre en aversion Joseph. O kɛlen sa Isufu ye Isufu sɛbɛkɔrɔ kɔniya. Ce qui m'étonne dans Min bɛ ces ne deux dabaliya cas, ban nin fɛn fila la. c'est que ce sont des gens en principe qui évoluent dans la présence de Dieu. A filɛ nin ye o de filɛ nin ye k'a fɔ ka kɛɲɛ n'a cogo ye ninnu ka ko kɛtaw bɛ kɛɲɛ ni ala fɛla de ye. Parce que Jacob, ayant reçu les enseignements de son père Isaac, Sabula Yakuba ye ayiwa ladilikanw sɔrɔ a fa Isaka fɛ. Isaac l'a reçu d'Abraham. Donc Isaka fana ye a kalan ɲuman sɔrɔ Ibrahima fɛ. Donc les enfants de Jacob étaient censés connaître qu'ils sont mis à part par Dieu qui désormais gouverne leur vie. O de kama sa Yakuba denw tun kan k'a dɔn k'a fɔ olu bilala u danna ala fɛ ala min bɛ u ka ɲɛnamaya ɲɛ minɛ. Et parce que Dieu gouverne leur vie, ils devaient voir à travers ces songes ce que Dieu va entreprendre avec eux et à travers eux. Ani ka da kan ala bɛ u ka ɲɛnamaya ɲɛ minɛ u tun kan ka ala ka kɛtaw ni ala ka fɛɛrɛw jate minɛ ni sogo ninnu Mais na. au lieu d'avoir cette lecture, Nka u ma faamu ten dɛ. ils vont le voir d'une manière humaine U y'a faamuya mɔgɔninfinya faamuya la et le haïr jusqu'au dernier degré. ani ka Isufu sɛbɛkɔrɔ kɔniya. Voilà au verset 12, Verset 12 la. les frères de Joseph étaient allés à Sichem Ayiwa Isufu kɔrɔkɛw tun taara Sisɛmu pour paître le troupeau de leur père. walisa ka taa baganw gɛn ye u fa ka baganw. Et Israël va dire à Joseph, Israël y'a fɔ Yusufu ye ko tes frères sont allés paître les animaux, i kɔrɔkɛw taara baganw gɛn va leur rendre visite ka taa bɔ u ye pour me rendre compte de ce qu'ils font. ani ka segin ka na kɔmasegi kɛ n ye. Ça aussi, il y a un petit problème. Ayiwa gɛlɛyanin dɔ bɛ yan fana dɛ. Peut-être que Jacob l'a ignoré, A dɔrɔn i b'a sɔrɔ Yakuba tun tɛ o dɔn. mais c'est extrêmement très important. Nka ka tiɲɛ fɔ a sɛbɛkɔrɔ nafa ka bon dɛ. Parce que il est dit que chaque fois que les frères faisaient des choses de travers, Sabula a fɔra ko tuma o tuma ni Isufu kɔrɔkɛw tun bɛ fɛn kolon kɛ ils venaient les raconter à leur père. ayiwa Isufu tun bɛna o ɲɛfɔ fa ye. Et envoyer Joseph en pleine brousse pour rencontrer ceux-là qui l'en veulent. Ayiwa ani ka Isufu ci a kelen na a kɔrɔkɛw bara janko kɔrɔkɛ minnu bɛ a kama. C'était vraiment trop risqué. O tun ye faratiba de ye. Je me rappelle encore, dans une famille, Hakili bɛ nin na ga dɔ kɔnɔ il y avait deux frères, balimakɛ fila tun bɛ yen grand frère et jeune frère. kɔrɔkɛma ani dɔgɔkɛma.
Le petit frère était toujours au pied de sa maman. ayiwa dɔgɔkɛ ma bɛɛ ale tun bɛ a bamuso senkɔrɔ. Et un jour, son grand frère fâché lui a dit, ani don dɔ kɔrɔkɛma dimilen ko c'est toi qui rapportes toujours tout ce que nous faisons au dehors à la maman qui le rapporte au papa et nous on a chaud. ayiwa anw bɛ fɛn o fɛn kɛ kɛnɛma e de bɛna o bɛɛ ɲɛfɔ ayiwa an bamuso ye o fana b'a fɔ an fa ye wa o laban ayiwa mankan bɛ ci an na. Si je nous trouve encore en train de faufiler au pied de la maman, tu auras désormais affaire à moi. wa ni y'i sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ ka i nɔrɔlen to an ba la nin cogo la i t'a filanicɛ tigɛ. Donc, il était au sérieux. a tun b'a sɛbɛ la. De la même manière que les grands frères de Joseph sont au sérieux, o cogo kelen na yusufu kɔrɔkɛw fana tun bɛ u sɛbɛ la et lui aussi était au sérieux. ani ayisufu fana tun bɛ a sɛbɛ la. Jusqu'à un âge donné, ces deux-là ne se sont pas aimés dans la famille. fo ka na kɛ wagati dɔ la ni mɔgɔ fila n ye maa fila minnu kofɔ dɔgɔkɛma ni kɔrɔkɛma u tun tɛ ka ɲɔgɔn faamu fiyewu du kɔnɔ. Donc, en revenant à notre texte, an kɔ segilen an ka yɔrɔ kalalen ma Joseph leur rend visite yusufu taara bɔ a kɔrɔkɛw ye et de loin le voyant venir, ani kɔrɔkɛw ye a natɔ ye yɔrɔjan tuma min ils se dirent les uns aux autres, u y'a fɔ ɲɔgɔn ye ko voici le rêveur qui est en train de venir. ayiwa sogonkɛla in natɔ filɛ nin ye dɛ Et mettons fin à sa vie. ayiwa an ka dankari kɛ a ka ɲɛnamaya la. Il a fallu que Ruben intervienne ruben de kumana pour dire ne le tuons pas, k'a fɔ ko an kana a faga jetons-le dans la citerne nka an k'a fili kɔlɔn kɔnɔ. et là il va purger sa peine. o la ani jangada min ka kan a n'o kɛ Mais kɔlɔn le kɔnɔ ye. texte ajoute que Ruben avait une idée derrière la tête, nka bibulu b'a fɔ ko miiriya wɛrɛ tun bɛ ruben hakili la. c'était de l'enlever après et de le renvoyer au papa. o tun ye nin ye k'a fɔ a bilalen kɔlɔn kɔnɔ kɔfɛ ka tila k'a labɔ ani k'a bila ka taa Mais so. voilà que lui, il part se promener. nka a filɛ nin ye ruben taara k'a bɛ t'i yaala tuma min Dans leur concertation, ayiwa kɔrɔkɛman tɔ ninnu une autre idée surgit. olu ye hakilila wɛrɛ sɔrɔ. Ils décident de le vendre. olu y'a latigɛ sisan k'u bɛna ayiwa isufu feere. Et l'idée vient de Judas. ani o hakilila bɔra juda de la. Au lieu de le tuer, san'an k'a faga sa vendons-le à Anga- des commerçants. an k'a feere ayiwa sannikɛla dɔw ma. C'est comme ça que quand des commerçants passaient, o de kosɔn ayiwa sannikɛla minnu ni olu nana tɛmɛ sira la ils vont retirer Joseph de la citerne u ye yusufu labɔ kɔlɔn kɔnɔ. et ils vont le vendre aux marchands de mendiants. u y'a labɔ kɔlɔn kɔnɔ ani k'a feere manjan jagokɛlaw ma. Et eux vont aller jusqu'en Égypte. avec olu Joseph. taara fo misira ni yusufu ye ye. Mais comment expliquer cette situation à leur père? nka nin bɛna ɲɛfɔ u fa ye cogo di. Ceci pose problème. o y'a dama gɛlɛya ye dɛ. Il y a une petite concertation encore ayiwa u ye bɛnkan dɔ fana bila sen kan tuguni. et un mensonge est pieusement monté. ani ka nkalon dɔ sɛbɛkɔrɔ bila sen kan. La tunique unique qui était cousue pour Joseph, ayiwa forokiya min kun kalala yusufu ye. qui avait aussi attiré la colère de ses frères, ni o forokiya kun kalala yusufu ye n'o tun ma diya a kɔrɔkɛw fana ye. Youssouf le portait. yusufu ye o forokiya don. Ils vont tuer un animal, u ye ayiwa bagan dɔ faga. tremper ce tissu, ce vêtement dans le sang ka o forokiya ta k'o don o bagan joli la. et l'amener à leur père. ani ka kɔsegin ni o forokiya joliman ye u fa bara. Et voici ce que nous avons trouvé, disent-ils. ayiwa u selen fa ma u ko an ye nin de sɔrɔ. Reconnais si c'est la tunique de ton fils ou non. e k'a filɛ tan n'a y'a sɔrɔ i denkɛ ka forokiya don wala n'o tɛ. Jacob l'a reconnu et dit, yakuba ye fini in ye k'a dɔn a c'est la ko tunique de mon fils. nin ye ne denkɛ ka forokiya ye. Et il le dit, ani u y'a fɔ a ye une ko bête féroce l'a dévoré. ayiwa ko bagan jugu dɔ ye i denkɛ dun. Joseph a été mis en pièces. ayiwa ko o ye yusufu fara fara. Et aussitôt, Jacob déchira ses vêtements. o kuma mɛnlen tuma min na yakuba ye a kanafiniw fara. C'est une manière de désarroi. ayiwa nin kɛra o kɛra a dama siran jigilatigɛ wale de ye. Et il mit un sac sur ses reins et il porta longtemps le deuil de son fils. ani a ye bɔrɔ dɔ ta ka o bila a jagi la ani ka tile wagati caman kɛ ayiwa a sukasi la. Tous ses fils et toutes ses filles vinrent pour le consoler, ayiwa a denkɛw ni denmuso bɛɛ nana a ma mais walasa il k'a ne dusu salo voulut recevoir aucune consolation. nka kari a ma sɔn
ka dususuma kuma si mɛn. Il disait, A tun bɛ nin fɔ ko c'est en pleurant que je descendrai vers mon fils au séjour des morts, et il pleurait son fils. a tun b'a la ka a den Yusufu sukasi kɛ k'a fɔ ko ɔwɔ ne na jigi ka taa ne denkɛ nɔfɛ lahara ne kasitɔ. Les Mandianites le vendirent en Égypte Ayiwa mandiyankaw ye Yusufu feere Misira. à Potiphar, O y'a feere Potifari ma. officier de Pharaon, Potifari tun ye Faraon chef ka des gardes. ayiwa garidi ɲɛmaa de ye. Retenez ce nom de Potiphar. A y'a hakili to Potifari tɔgɔ in na. Nous y reviendrons les jours à venir. An bɛna segin o kan don nataw la. Mais ce que nous pouvons retenir, Nka an bɛ se ka min faamuya yan o ye nin ko. c'est que la mauvaise éducation, O ye k'a fɔ den lamɔ kojugu. le fait de préférer un enfant aux autres, Ka den dɔ fisaya ni tɔw ye. a apporté un drame dans la famille. O nana ni a dama gɛlɛya ye nin du kɔnɔ. Aux yeux de Jacob, Yakuba ɲɛkɔrɔ avec tout ce qu'on lui a raconté, ka d'a kan fɛn minnu bɛɛ fɔra a ye. le fils n'y est plus. A denkɛ tɛ yen bilen dɛ. Il est mort. A salen don. Et il prend le deuil de son fils pendant des mois et des mois. Ani o kɛra sababu ye a ka a den sukasi kɛ kalo caman kɔnɔ. En réalité, il était parti ailleurs. Nka tiɲɛna den tun ma sa a tun taara yɔrɔ wɛrɛ de. Et si nous ne faisons pas attention, cela peut nous arriver. Ni an m'an yɛrɛ kɔlɔsi ni ɲɔgɔn bɛ se ka se an ma dɛ. Beaucoup de familles sont disloquées aujourd'hui, Du caman de farafaralen dɔ bi. tout simplement parce que les parents n'ont pas pu prendre les mesures. Ka sabu kɛ ayiwa masaw kun kan ka cɛsiri ka fɛɛrɛ minnu ta u m'o ta dɛ. Ils sont venus à l'église. U nana egilizi la. Ils voulaient avoir la bénédiction de Dieu. O tun b'a fɛ ka ala ka duba sɔrɔ o den kan. Mais avant d'acquérir cette bénédiction, ils se sont engagés Nka sani u ka o ala ka duba ɲini u y'u kan di ko. de tout mettre en œuvre pour enseigner cet enfant dans la parole de K'u Dieu. na o seko bɛɛ kɛ walasa ka o den kalan ala ka kuma na. De s'aimer plus fort K'u na ɲɔgɔn kanu halisa. et de faire en sorte que l'enfant, en les regardant, puisse faire un bon choix de Jésus-Christ Ani ko u na à o l'âge seko approprié. kɛ ko walisa den ka u mafilɛ ani ka se ka latigɛ sɛbɛn kɛ kɔfɛ ka tugu Yesu Kirista nɔfɛ. Mais est-ce que cette présentation ça s'arrête seulement à une fête? Yala ka na ni den ye egilizi kɔnɔ k'a di ala ma o ye nisɔndiya dama ye wa. Inviter les amis, les parents, tous sont là, on prend cet engagement. Ani kana ka den tɔgɔ da egilizi kɔnɔ o bɛ se ka dan k'a fɔ n ye n teriw wele ani n balimaw wele olu kana ka ɲɛnajɛ kɛ n fɛ a bɛ se ka dan o dɔrɔn ma Et wa. après, rien ne se passe. Ani o ɲɛnajɛ tɛmɛlen kɔ fo wɛrɛ tɛ yen bilen. Non, mes amis, il y a une grande responsabilité. N balimaw a ye sabali dɛ jɔyɔrɔba de bɛ an na nin Il ko la faut que nous nous assumons. fo an k'an jɔyɔrɔ fa. Notre monde de plus en plus devient mauvais. An bɛ diɲɛ min kɔnɔ o b'a la ka juguya ka taa ɲɛ. La rue n'enseigne plus bien. Kɛnɛmana tɛ kalanyɔrɔ ye bilen. À l'école, il y a des problèmes. Gɛlɛya bɛ kalandagaw la. Mais si les parents ne s'y mettent pas Ni n ka mansaw fana m'u jɔ dun. en éduquant les enfants d'une manière claire et nette dans Ka la se ka parole de denw Dieu, lamɔ cogo bɛɛlen jɛlen na ala ka kuma kɔnɔ. comment est-ce qu'on peut les retenir? An dun na se ka o denw mara Comment cogo est-ce qu'ils di. peuvent connaître Jésus-Christ? O denw na se ka Yesu Kirista dɔn cogo di. Comment est-ce qu'ils peuvent savoir que votre espoir c'est O Jésus-Christ? denw na se k'a dɔn ko aw jigi ye Yesu Kirista ye cogo di. Comment est-ce qu'ils peuvent comprendre que l'amour de Dieu est cet amour paternel envers tous les O enfants? denw na se k'a faamuya cogo di ko ala ka kanuya o ye fa ka kanuya ye ka ɲɛsin denw bɛɛ ma u b'o dɔn cogo di. Si nous-mêmes nous mettons des difficultés entre les enfants. N'a de sera k'a fɔ anw yɛrɛ de bɛ kɛ denw cɛ gɛlɛya sababu ye. L'exemple de Isaac et de Rebecca n'a pas été concluant. Ayiwa Isaka ni Rebeka ka misali ma bɛn. Joseph, Jacob aussi qui vient d'avoir des enfants, pose les mêmes problèmes. Ayiwa Yakuba ale min fana filɛ ka denw sɔrɔ gɛlɛya bɛ o fana da la. Et désormais, Joseph serait parti au loin pour du bon. Kabini o de la sa Isufu kɔni bɔra so kɔnɔ ka taa yɔrɔ jan wagati jan kɔnɔ. Et lui va continuer à ruminer et ruminer cette chose. Ani Yakuba ale na to ka nin fɛn miiri a hakili la kuma bɛɛ. Mais Dieu ne dort pas. Nka kari ala tɛ sunɔgɔ dɛ. Nous sommes en train de parler de l'économie du salut. An b'a la ka kuma ala ka kisili fɛɛrɛ waleyalen kan. Dieu est au devant de cette histoire Ala bɛ nin ko bɛɛ ɲɛfɛ. et il est souverain. Ani ala ye masa ye. Il va s'occuper de Joseph. Ala yɛrɛ bɛ na i janto Isufu la.
Et à travers lui, l'économie du salut va continuer. ani Yusufu sira fɛ ala ka kisili fɛɛrɛ sigilen bɛ taa ɲɛ Mais avant cela, nka san'o cɛ les jours à venir, on verra comment est-ce qu'il a vécu en Égypte. don nataw la Isufu ɲɛnamana misira cogo min na an bɛ o ɲɛfɔ Et comment est-ce que les rêves qu'il a faits sont devenus une réalité. ani a ye suko minnu kɛ olu bɔra o sira fɛ cogo min na an b'o ɲɛfɔ Que le Seigneur nous aide mati yɛrɛ ka an dɛmɛ à donner la main à Dieu ka an tɛgɛw don ala tɛgɛ et bolo ensemble qu'on puisse construire l'avenir de nos enfants. ani an ka jɛ ka se ka an denw ka sinilasigi sinilasigi labɛn hɛrɛ la Que le Seigneur vous bénisse. matigi ka dubaw ye Prions. an ka ladeli Seigneur, nous te disons merci pour tous tes bienfaits. Merci pour ta bonté, parce que tu es vraiment merveilleux. Jésus-Christ, tu as déployé ton amour envers tout homme en acceptant le sacrifice ultime. Et ton désir ardent est aujourd'hui que tous les parents aient cet exemple à l'œil par rapport aux enfants que tu leur as accordés, afin de pouvoir les éduquer, avoir le même amour envers tous et que tous se sentent réellement enfants et fils et qu'ils puissent non seulement chercher à te comprendre et chercher à te découvrir. Donne aux parents de pouvoir lire dans la vie des enfants tes actions et qu'ils puissent le soutenir. Parce que une des difficultés aussi est en cela, n'est pas comprendre ce que tu veux de chaque enfant et les aider à aboutir à ce que toi tu désires. Merci Seigneur, parce que tu nous pardonnes, mais encourage chacun à réviser ses positions si elles ne sont pas bonnes pour prendre la bonne direction dans l'éducation de chaque enfant afin que ta parole se réalise et que tes promesses se réalisent. Nous t'avons prié au nom de Jésus-Christ. Amen. amen Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, an mati Yesu Krista ka nɛɛma l'amour de Dieu ani ala ka kanuya et la communion du Saint-Esprit ani soient ni avec sanu ka jɛɲɔgɔnya ka kɛ aw bɛɛ kelen kelen fɛ nous. Amen. amen